Djeli Baba mina taye bi tarata sinasa letri jiba abda ka letri yara nga foli bawbe bi tarata na Kaka Djeli Kema ako Djeli Ba anga da soforo la ikatan tumi karkana aduma tumi nege de na de kaka ni Djeli Tara soforo la ako Djeli Ke yana za ban tumi bula min blo o de ne me ko so bede ikan tumi karkana aduma ga Djeli Ke yana na Djeli Ke ma sera ora kaka ba butanya take ta faraja Djeli Ke yana na fa ko sen tumi kona sibi bolo ma fa kungulu boran tumi fura la safe kaka iganda ko ako Djeli Ba ko ne kaka ko jibu tamanga za Djeli Ba ne kaka ko jibu tamanga ngan do sora ko kili ne de kamugo ti Djeli la isu bi to ka bo safe ko mo kona bi to ne ma Djeli su bi to ka bo safe le Djeli Ba ne kaka ko jibu ga Tara tasu tumene marod laraini Djeli Baba mina taye bi tarata na zaga barot hoda sama Djeli Ba ne ko jugu tamanga ngamma Djeli bi ta ka bo jiri sambe ko mo kono subi bi to me ne ba fa ko de ne kaga o kuma ba da yaro mi Djeli Ke bo kamin to mi safe fi anani fira ko na ka bi kaga ko Djeli Ba ibini yara fa ko nga nyara ba mbo ko robe e ka mugu tinna safe ko ne tunget lo ngede akoy ka lo ngede ka sababe ke le kaga ne ti son ka to safe kana mugu tinna to ke ko ulanga ta su Lara kakanya abin wani karin yaran fa ko kaka bin da kama na ko kaka bin da kaka ne bini to kaga toro na sa ga tunga suru sejan tunde anna korake na bogo bara damene ni kaga bogo kumo na afli korake masafe bogo bidete na bogo ke ka afli korake maso safe bogo bidete korake kama ko kaga e fatane mede nuko farati le ka bogo fli safe bogo mede ni ka bogo disera maningo ndi taswila akon koro bogo ti de dunne ni bogo ndesere man koro yara ka tiga na bande nyana Sabai munga atara do aga teganan sokono amara fasoni korka beso safe akon kora ko bogo kumbe korka yido so safe kiwo ka bulo ja hadilla ka bi bogo muslima korka dole la ja kau korka se kare ko bi kulo la jo kaka yan se da ko tabbati ni se kare yani se ka kana nan na taranga yara madugo bana na bogo baraka dabla ma bogo kana de dima ya do ni bogo de sera negat nan de
korake siri dirula kolo tugula nana kolo tugue kaka korake su sabake abinguna ambulo gumbu na ngunana kaka ti tenega suna mulo serarami kaka angumbu chokorobo bela jelen fara nyanga kakamale bela jelen fara nyanga akale kaka korake asu sabaye biye abinguna mama be dugu kono seni muso denmisɛnni maabakɔrɔba dutigiw ale k'a ka mangunan kan bɛ maa o maa ka so su in na a bɛ dutigi sen kari kɔrɔkɛ sen kari ɲɔgɔn ye o kuma fɔra an ye yɔrɔ min dutigi bɛɛ lajɛlen ko wa k'a ka kuma dɔn ne y'a min fɔ a b'o kɛ dɛ o tuma maa kana sɔn sun dɔ dɛ bɛɛ ka ci jangu la a kana taa sen kari dugu bɛɛ lajɛlen jira an bɛ sira ka mun na dutigi fara duden na an bɛ ka yɛrɛ du bɛɛ sira ka mun na fo ka dugu jɛ an ye su saba kɛ mun na kaka kɔrɔkɛ sɛgɛn dimi nɔfɛ sabula ni kaka ye min fɔ a b'a kɛ sen nana nɔgɔya an bolo a y'a bɛrɛ ta a b'i sinji dugu kɔnɔ a b'i sinji tile saba k'a ka dugu cɛkɔrɔba ni kamalen fara ɲɔgɔn kan tun a ko bɛrɛ b'ale kɔrɔkɛ bolo tile saba a b'i sinji yali dugu maaw ɲɛ t'o la n'a ma bɛrɛ maaw ma bolo i k'i sinji komi a kɔrɔkɛ b'i sinji cogo min a b'i sen kari a kɔrɔkɛ ta ɲɔgɔn ye o an cɛkɔrɔba kamalen bilakoro musomisɛn an musokɔrɔbaw bɛɛ lajɛlen ɲɛ bere tigɛ ka min i bolo ko k'a ka ko bɛɛ k'i sinsin bere la k'a kɔrɔkɛ sen b'a dimi ko bɛɛ k'i sinsin komi a kɔrɔkɛ bɛ cogo min o sendimi bɛ min na sa o sendimi tɛ min na sa o an bɛɛ lajɛlen ɲɛ bere ta dugu kɔnɔ an b'an sigi la an sen kan k'a ka kɔrɔkɛ sen b'a dimi nana kana don dɔ an bɛ dɛ kaka ka so ye dugu tigɛ ka don dugu kɔnɔ kaka ka so girin dɔ maa don dutigi min ka so o bi so k'a minɛ kana so bila bɔlɔ ka du kɛnɛma na ka furala ta ka du kɛnɛma kaka so sen nɔ fura ka bɔ a ka du kɔnɔ kaka kana dɔn ka fɔ a ka so donna n ka so dilekɛ fɔ kaka i ka so ye dugu tigɛ dɛ a so ne ka minɛ k'a sigi a k'ale ka so ye juru tigɛ dugu kɔnɔ masi ma se k'ale dɛmɛ k'a minɛ k'a ka so minɛ k'a sigi ko so bɛ boli n'a ye dugu kɔnɔ a m'a min ɲininka ko a so ma don ne ka so dɛ ne ma so ye an k'i ma don a la ka fɔ so donna an ka so kɔnɔ an dugu cɛkɔrɔbaw an kɛra moriw ma n'a ma fɛɛrɛ k'a ɲɛ kaka ko la kaka ka nin ko in daminɛ na dugu maaw tɔɔrɔ dɛ kaka ka nin ko in na dugu maaw tɔɔrɔ an bira kaka ɲɛɲinini kan
Kaka nyeni ka saraka ka do bakoram bele la ango sinin jumasu ni mausunana anna ta kaka nyeni saraka bakoro fili dugu sokenaga ni dugu surugu ya mene otuma kaka ko hanna managati ani to sokono ka kana mana nyini ngali ke halina masa akataka konena bwandala kamane mo dama faralan nyanga anya ba korom bele mina katana e korofe kala dibina amita saraka daka maya angije kaga machuma ala ka angiji mama angiji ala ka angiji awni ba koro digile me dugu sokena ga dibina e kaga ko kaga ni itama ani da plan ani doanguna aku dugu moro au dugu musaraka bola ango kaka ote antum baso ka kibla ki wele tanyana masaraka nana ami korate ami fafana antum baso kana tanyana masaraka bo o bade bambulu kaka ko te basi akona au bi tanyana masaraka bo mona atina faweli otuma bakoro ne mawulu ayo duma o kaddo bakoro bele bembe soe nuna dama ako ke sa saraka ni ma bi sa saraka bo matini bakoro njini ni ngal sa saraka ni ya soro muru ka bakoro nga bugu sobe o kaga saraka bakoro binana anana do afaka sokono badeni mi mulo be nasi te makalo kelenga ayo bakoro ni mina kana di muru ma ka bakoro fale fleji moro ko ngara ka bako de kaga ka anga nimba ko bele menana katla ko khale bakor ni jinni na o jeleke o fara kaga pasaka ko kaga bi ka bako ke ko kaga ni jinni ko ka bakor ba fale bakor ni na ko kaga ida ka bana ka jadu dunia baru jadu ni forat lagi mazal mana kuno kana suri berkawan lagi menga suruh mati kakak lagi kami raman tu agar nanti kita sudah kekar leso, anda film sokoro bana wale diko, film sokar le diko, film tu tinggi diko, film tu lagi tinggi diko. Jadi ani baru, jadi ani nabi. Tu mabe baru zaman nanya nabi billah. Jadi ada di basangwa kono ni pelakin zatman nana. Afora film ini. Agak korongan ni film namanya ganggamu muda film yang ada. Jadi bangla sama ma dog wala. Asyik mata kau tunggu aja.
kaga tora ambulote a dinno kaga sigilembe ana to nyonu member bola dugu kono afana nana ko kaga e member bola furo jiri tigala wulila otmana andi samiya tikanyina akwa fama bodu furo ko kuma do mangale ngana furo ko kuma mida dunde ngana mida bita ko afako kaga neta fo kaga angumu kama na umbe fara nyanga kubbe ka jile dila daga fara dila daga jifuro ko duwi alla kaga faga furo jile bitiga sini nyuma dugu jabarman na kama ne angon dabba sai kaga ka bita furo jile tiga fai kubbe ka ta furo jile tiga rabbe ka furo fajila daga jile ta daga falota anta furo jile tiga anin ala duwan jeni ba foni seti duwani ya sa mar henni man man do kan tan jeni ko mamudu nyenga kulube da kawtai ni ngono sabam modon dai ni bo sabam modon dai bamange tununa bamange nyetigi tununa bamange jagale tununa nakandangale tununa na jagiri je tununa bala kulubay fatnuna ata fatnuna naga lazara kulubali ale de yido tubutlela ka sindikatla ka fasor deme ka jamana deme ka farajo kale naka lazara tununa bamange nyetigi tununa ani kamane antu buranyona antara ta kuma kula raja kaga yarabda soga das laba bulu andu kamane ni tabarba antu buranyona antara kuma kula raja awa kaga ko ni dabati kamane ta korba ne kaga faga furo bi boyande ami furo jiri tige ka wabu anofe mati tileladu mati ta boke mati ta suguna kede boka wulate ma ibolo ni falo lado ma ibolo ni jele lado mbo kokari ajiri tiga damene ani diri tiga damene kuma goloro ambi diri tiga ka wabu anofe kakani dafla tugule ma anofe ambi diri tiga ka wabu anofe daga jifuro ko digale ndegi nyeguna jimne mimine iba fu katam ni jimi abu fu bika ni jimi borala fo wara ci gadut le bono lega sara sera rami kaga kwani che atwanga amlafie sina andana damne akani tero ma ayalafie du dole yisi ko ada haka an gana daga kanundi an
anga mako ngabada ado haremari ngella datere ne den tabi arhaba anga na daga kanuni ana kunin gidada ado shimar den ngella datere ne de kaga ko abu kuma debo o ni fali mana eti daga sama ni so mana eti daga ta ngam min zoran fa ka furo kana ngam mara fa ke bo ko tile o foro mi min gondi daga tama ambe an je fa ka so kana segara ambulu to dona so kono angone kaka ko ngara ambulu ko de mana tilenga jisire ite dumuni ke fojimi ite ta suguna ke ite ta bogo ka jumane ngande basi faga furujin daga kajiri janin gaje gani tuma nan na kana fi kaga faye ka ta mata akon ne kaka tara jiri tiga kuma ko lorote daga furun da na kafa gani kela wulila kaga furun madanne akawa fama ba akoni da ne ko do mangale ne ma yi kana kuma ko ne ko ika furu da iki dadi wuce gorba kamale ayan faranyo ga tu ko sini ga goma ale kaga faga furo bida na ya mama ko furo kana na o bi tles la ka bano gora min ga alaga tle kawal ni kira bani bisran dalam bani dalam mabudu ni yana kaka kono wele ni kaka kono wele fo bana kanin jo ku banda mani banda mai ni yana makama jigan da manje da turuna jagarti kagolo kamara wele sana maganya me kamara hobune tu magan kamara jana mang kamara o jatu ni ande teganya de jero no gone ere kagolo jali ni ne kagolo wele farmar ni magam mutakawal ni jira bani ku ina daro bani dana mamul yugo to ma farmaru ya garu to malle mun na gare jigi mun na mu zanya ne do man dumar kamara mo do ni ne kagolo dai hagili jigi bara nyimangelaw de ko jamana kono bara bakelaw de ko jamana kono jamana de munu bu faso fe jamana de munu bakar uka kabila fe yaro kan yari yaro kan yari ndu an hagili jigi bara kala ba jumago jamana kono nabi jamana nafa bai bakili nanga mabbai koroba wakari bakiri dendo bai koroba amina tabbakiri dendo bai koroba oyara ba an fa ba makoya jekulu ba min be moti ni tubabu kama ko sujite na amba mana ngo jekulu
fana be kutana dobe mauti dobe tiato o anabi nimbara ban nunge nimbara ban nunge be jamana nafa nimbara ban nunge be dugu nafa nimbara ban nunge kabila nafa o tumana nga foli be age batili nga foli be ni balmo nga foli be ni jenyo nyonye nga foli be ni ibanyuma nga foli be ni balma nyonye ibajili Mangala de jamana gono e barani mangala de dugu gono e barani mangala de balimo fe o nyar bi barani mangala de wele nyar bi hinan de wele nyar bi ma sebe de wele ibatili fajila kaza anya dani ke kota kaga fanga amri danina lera fana duntala nyira na tatala galamina ka tala anya dani da mina kabisa uma lara sara bise mami akeli kuma anko kakari ni te wuli ka jimi no banana ite ka foi ka kaga ni marfa ba no fe लगा सरा सरे यार मिंदू कहा कहानी चे ऐसा अंगता सो फुरो बना डाना कबा कहानी चे यार अम्मी कहा में नुद्वाले सरा अन्य अंशिकी अंगो अधगा अंग में लगा कानून की अन्ना कोम हा बादा अदो हरे मारे देंगे लंटा लगा ना दे अधगा अंग में किए कानून की अन्ना कोम हा बादा अदो सीमरी गे लंटा लगा ना दे को कोड हाई कलिन कोड हाई करो न कोसलेट करी Intle na brille ko bini ga gari kaka ka bu kuma de fotu oni fali mana auti de kata ni misi mana auti de kata ni so mana auti de kata na min gorom fa ka furo kana non ko ko kari ngo ni nya fara kaka ni da flagini na no vedu anya nywanda ka te to kono Kaka dugu kono afa ezo manden kaka foro mi bin fere ne me otuma foro ti chiga ko ba ma ni chigeli ko do mangale ngana da mi na dunde ngana kuma mi na tu chigeli mangale
cɛkɔrɔba fara ɲɔgɔn kan k'u ka taa fa ka foro ci kɛ an taara ci kɛ daminɛ tun maa tɛ taa ɲɛgɛn na maa tɛ taa gɛlɛminɛ kɛ Kaka b'a nɔfɛ tile fana dun t'a la an bɛ tile ni jiri suma ye laga fara sera k'a ni cɛ foro banna ani cɛ yɔrɔ min ka minnu birilen to olu y'i sigi alhaga an kana daga kanu di an ka maa ko karangonda a don harema de ngela an ka daga na koyi alhaga an kana daga kara an na ko ni ha ba da a don simari ngela an ka daga na Kaka ko ha aw de bin fotu o ni so mana aw tite kata ni fali mana aw tite kata na min sigilen so anga tite bu lango ko kare ni gadi adda fla ta ngama anya nyonga nga do du kono Kaka dalilin gudunyar fari ko Kaka bita ko kai Kaka rinjini Kaka bidda ka bana ko kai Kaka rinjini Kaka fagan nyawle biyu a fanni sajjara Macam ko Kaka kalau ba manam bla ko de tumi Kaka dongan kita am bla ko non te Kaka ko nyando am ko dansi ante Kaka ko nyando Kaka kera ambulu masala Kaka kera ambulu ma fe wala da bula buna halama de dundu mama mi do de masale ko fe bule adu kono mabe du bila wolo du yara wolo la kaba du mabbe Kaka fatara yala kuma ko rado no aya ka furo yala anni sanjiyara ngana soro waro yenyo du dama do kari Kaka nana afana na sigilela agonden Kaka agonga nyowiri chuko hene ni mata nyoladla waraw bala kan nyol nyende waraw bira kan nyol kelengele kare kaba Kaka itika nyol ladla Kaka ka fa mo te ba te ba ni nyol ladla le ko damado angana kuma mila tunna ni nyol ladla Kaka na munge adugu kama ne wele daga falota anga ta kuno ko da ne fa ko waraw bala kan nyol nye anga ta nyol ladla dugu kamale ambe ya farauta anna na ango Kaka andu bi nyol ladla to di nyol do wolo to be du kono mabe du wolo la ka banku makze ya go ba ma fa anga nyol ladla aya be ju wo kada dugu kamale anya Kaka faga buru nyol do bala ka wolo du kono mabe du wolo la ka banku makze anya furu bele bele andu na ka be ju bo kada kale faka kan nyola la kama na dia to wore do nyola note yo furu gene ba nyoba ju bo kada Kaka na fa na ha goba akanya nyola la ko ndi na ya nyola la ujanye dubu jera Kaka fani to jera aka bi da furu la jani furu Kaka ni furu la fanda na furu kana na mami furu kana ba yi do ka laje anyobe jubo lembe kada Kaka fa do le kadira mola kono goddu ga sirima yere bugu duga ni yere bugu duga kono kelen kam banda ne ko goro fo benne cebe kuna duga mu zakoro kon kare de baba jara duga fle
jara de duga fle aramata kulubali de duga fle duga bi barani mangelo de wele de baba jara ningo baba jara mécanicien baba jara ko donde baba jara mingi mécanicien sonne baba jara mingi maka piesu namara baba jara mingi piesi koro do maka mobilila baba jara duga fle aramata kulubali de duga fle barani mangela duga fle so jara de duga fle baba jara ne enyana oti bara mala ndi fa so jara ya samugane kono daga abin misilin ne sirfila kawfi ne enyana oti bara mala sabula ifa so jara to misir alanye abafo alay kato alay ma so ne dundu ijara onni e yere fana tlena baba jara ibora ma tlena ne aramata de duga fle jadu anisu ninya horo nyuma ndo jadu akana digala de nyuma ngala ke ku nyuma ga fo nyuma ngala na do faro ka nyuma ga jugu mangala wera fana na do bu ga jugu mala ngani ye din kuma mboga kaya horo jugu du ba fo ko anga kuma ka takandi mautanu ngo ala yera ka ka tanu de jadu aramata kulu bari di baba duga vle so jara di baba duga vle fana jara kora ke baba duga vle fana mata ka mene tamana baba jara na mu to ko fo ko kore ye du bu sayede ni waran jele nyana ka ba horo bela jele nyana ne ni ma ki bi ni tay jugu bi tay gonde baba jara ko ni horon zo ne ndo ne baba jara akani jamana ma akani duguma akani abalima ma akani asinyu ma akani ateru ma duga dudu ma ni mon ne wele nakani sen tilende ndo bajalala baba jara duga vle haka fito nan a gwanin kaka ni ne ke ka ta furo dilanne ni iya ku dugu kan nan ne bina sani hamme fa sau ako ba mun be sa hamme fa ako nyo wolo to la du ko no mabbe du wolo no makise ni ne ke ka ta furo dilanne ni ne ka ta furo yiri jobe juwo ako sera ka sikola inye dite adate kuma ya kana tiye kuma ne kana shi kuma na adate nyokise kana bai ka kulugulu gono nyokise kana bai ka jigina kono ba kana kaji ya konne nimma kaji dumba ka jigoni nyobe jubora ka da annabi na balo jigoni sa ka ka ojatu fena ne bejena olu nyana fi di nyamina da o fena ne bejena o fena ne sinyana fi di nyamina ma ka juru mani digi nyana fi timine de ma muso kamale nyana fi timine o jatiru na fi fana nyana fi ti so mine jatiru ma sababe nyana o ta police de sunene kana te police sunguru ndigana ya te police wa bokana fana te police nga foro nyanata bai kan yoti da kaba ne gusi na nasi kaka munga akon dugu mauma na jele ni kan yogo sira ni kan yogo bana fali kamama na bana fali mugama na bana fali duru yalma ni kan yogo bana fali kelema da kana nyoya ma la kaka faga jigene kono fu faga jigene kaka fa ni jigene ma fa ma ni kan yogo kana ti kaso de ni mauma ni nyo tari kaso ikana tine nyo dunne anaka damu ni nyeji
I'm going to Kaka in the Hamburg with that. Oh, I'm the kind of know with Katoke, father, Dinecono. Every father, no big double father. What's my aunt open a body father? I put banana solo for us, my father. Academy, even a Nikan, a Kakoi, even a Nikan. Oh, I will la Coca, the Kavana, Kakan. I'm the old Lakodon Vanino. Nampaman Blago, Tumba, Doro. That's not Blago, the Kaka, to a head on. Some of the Antuman and the Kavali, the Black of the Pika to the Kavali too. Kilawa, Oniko Kilawa, Maudo, Takorodo, Kilawa, Muni, Makele Santa, Mamin, Makaman, Portugal, Mamin, Jingaludia, Udo Kilawa, Mamin, Diladi Takati, Nilagam Mahawa, Dramel, Horamusone, Suridi, no Forum Muzoka, Bulidema, Minna, Taukamaga, Musopatani, Bebeda, Bulila Mahawa, Tisakabuli, Horamusa Valley. Garangante forum muzumina. Yang garanga musula daro fero de bala, garanga fa fero de ya ba fero de. Nit ko dikene dogo ko ki garanga na dwala. Ibarame suridi. Forum musu soni. Ngira ngo ko ni bi kanu ke kai gunyango kanu. Ko ni bi kanu ke ka horon kanu ke. Gumbu kono da mama me ga nyobuti ni nyo bana fare kelema idina nyo ya maka ga faga kulugulu baraka da ni furo ko jalai ni ga nyo bana fare tama idina ba ya maka kaga faga kulugulu kono kada ni ga boro jalai amon jara ka ko sa de kaga koi kaga afaga kulugulu fara kan digino fa ko da kaza ni kan yo toisa kaga gara gongoni man soge nyeti danai dati sengala anga mabache mafarani lete senga faramina dati senga faramina nyeti senga faramina anga na dile jirana kaga ni kasu ina lemba ka dukana ma ka marafada lemba sheka abramu suka misi juba to bitane ei kado kaga muraga kaga ibnu film sima de ibnu film sima rasina kadda lata ay misi burdo la de na ko kau kan misi ka karka bi misi seraga sara abramu san nani nyongara de kaga muranga kaga ninge ke ki ibnu film sima e bi muguti misi la ka fitifa yelo dubi ke chuko diza ko muramu zu ko ne kambulo film sima ngo horanga bulo nega debi ele ne bi kambulo bon ni la ko fi chuko di ako wangana misi ko kuma mi da wuli ka boga so o tari ti so kono bi kaji ya che mana ka so kono na muso ka so ko ko ji be dara ko manju ko ka buranga na na soro
amuka bi kashi akwai ma ibi kashi mana akwai imaye ne ko kaka ka bunu su inda mizima kaka mu ki mizilla kan mizil duba tofa misi denye ni dole ne to duk da kai ci ko dinza a ce fa na funna ku an gata kaka ta tsara da ne kanga misi ba ba kan gila an gata abin misi denye ga ci ko mi anno kate an gata da ba Buragan nani sundari, buramuso era fana nani sundari. Buragan kama ko kaka. Aki kan gara mungo iza. Era ufana I buramuso kiki bulo film sima. Iya alam misan kam mugo tim jila. Misi dengi ni filmi ambulo. Ando bido bolon jogo diza. Otuma misinya dengi ni filmi ni bo ke tuko mokati. Kaka dane tuno. Kaka fora ka bi wuli ki tigi. Buranga ne buramuso iyo nyon ke daga tikatu ko na daga bubi nyon ne aya muso talofo ko tunu gongoro o tari jaga so bana te be anzene makaka binna mugo tinasa te be anzene makaka tumina mugo tina daga yare ida ayala la doga misi jibato be kaga o misi jiwe akon ne ka misi jibato buramuso kan misi sara ka die to abulu ako tumana kaga ibi daga misi jibato menana ka die muso ba ma kombo ke ne isela nani misi yo konde ibi ni kunya farata o tora misi jibato menana kana adi kaka ma atara da buramuso ma ako misi ko mangala mi la tunde ko ta mena foga jinewili na ne foga dandame kaga na bara ganna na gamuni ne ma min muso furufi na nim bugo tigidu bugo tigi sufolo kaga bo furu asufla na itai ambe jena noy anyo fara kaga faga ko kaga binda kama na koke kaga ningeni konya muso sufolo mbena chela akaka bikaba ko kede akonne akiya kundugo bela jele benda ibi ko ne mun zuma ko da mena tela akonga benga yaga motin ne nimbu ko digin furudo sera ikana ti benga muzuma da ko haramu ikana ti benga muzuma aka bama akune aka dugu ma bela jele nan otuma e bali make ga musa dugu ma toya hal ne ne bi bama na ambu ko digi furu tamo ta kana to ne na o sufulo kana to soro de o ne kaza tai bani ce cewa ibi da kamar ko da kai cewa ne o jadu ngani ma ne ke go jiya rafa da babi ma ke ne ne baro ne jadu bamanan dugu ba
ya maraka kaka kubarume kale ya twama kaka kubarume ka bita kuwa twama maka karakani ba maranga ka ko kaka twa tulaga nyani ale fana je ba manona et maraka kaka fana je maraka una ot mo kaka twa tulaga nyani soka akid na maraka katama kale bina kala gura telefolo uka ka to la kanyanye jibe wulila annana on gumbu adwa ya soro kaga tare me kuma guluna annana kaga ka so jurutire kai ta jiro nono maraka go ni gara ka go dire ma wala kana kaga ka so jurutire ka ta jiro nono kaga ka so bulto ma do minga so tu obi kaga ka so kamine ka de mu so wele kana so ne fura ka bwa ka duga na makato bo ka so kabla dugo no dogo no ma do minga so obi so kamine de mu so bi fura lata ka so se no fura go bo ka so no ni ngale makala adad la dad ba mananga ka dale la kiru mara pande ko mali sana dini daga ka se ba mananga ka dale ma ba mananga ka dale yera na ba ngamara ga ka ba ko ni mara ga yera de so inna na ma so ri ka so isa tigi fo falo ide bi mugu tiwala agon ga maraga ka ka te te ni jadra da maraga hagili ka do ne ba mananga ka de bi ka so ne bi ka so juru de kan ta tirana kai ka sare tanga juru de kan ga sanga si ku nandale mbembi suna esa bane masu gumi e bi mugu tinena wai kan daga mahallin ga sanga dini sanga ko san bar gulo ma ka ga biyan ne na ambi kamadi ne ba mananga ga na ambi kamadi bana me mulila ma ka mutta gidu manga ka fora ka botana jukoro anya da maraka ka ga dole ka gini na ka danyanga o andi bi karata simbaro bla ni ala sonama ni ala karata wala su jirane naula kiran nyuma ingano kono ne Djeli Baba na baro danya famu